Kɛnyɛrɛye kalansow nana cogo di? Kɛnyɛrɛye kalanso bɛ dabolo jumɛn na? Kɛnyɛrɛye kalanso dɔw kɛlen don ka degun jumɛn se an ka jamana ma bi? Keba bamananw ko maa tɛ kodɔn kalama, maa tɛ kɔrɔ kalama, wa don o don tulo bɛ taa kalanso. Maaninfin n'i ɲinɛna i jujɔn kɔ, i labanko b'i kamana gan kosɛbɛ. Kalan ale ni dɔnni tɛ kelen ye, kalan ale ni lamɔ tɛ kelen ye, nka kalan tɛ taa lamɔli kɔ keba. Denmisɛnnin ye bɔgɔ kɛnɛ ye, n'i y'a mɔ cogo min a bɛ ja o cogo la, wa a b'o de maaninfinya fana fari da. Anw banna fɛn caman ma an ka jamana kɔnɔna na. An ka mara kɛcogo, an ka labɔ kɛcogo, an ka ladon kɛcogo filalakaw fɛ yen. An ka ladon n'an ka maaladon kɛcogo sinafaw fɛ yen, bɔbɔw fɛ yen, miyankaw fɛ yen, mɔsiw fɛ yen, dafinw fɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya marakaw ni fulaw ni bamananw fɛ yen keba, an ye nin bɛɛ lajɛlen to yen. Kabini anw kɔni ni tubabuw ye ɲɔgɔn ye, ka na colonisation don, o ye anw caman ɲinɛ an yɛrɛ kɔ, an ka maaninfinya, an ka tabiya, an ka kow kɛcogo, an ka adamadenya kow sigicogo ɲɔgɔn kan. An bɛnbaw ye fɛn minnu dilan ka bila an ɲɛ, n'an ka sigi bɛ se ka ja, an ye dɔ kɛ nin bɛɛ lajɛlen na. Wa fo bi, a bɛ den dɔw yɛrɛ ɲɛna k'u n'u faw kɛra filan ye, u b'u dala minɛ, u baw bɛ fara u kan. Aw bɛ fɛ cogo di o den ka se ka ɲɛ sɔrɔ? Aw bɛ fɛ cogo di o den ka se ka kɛ den barikama ye? Aw bɛ fɛ cogo di o den ka se ka taa ɲɛ? Gwadomusow, a y'a hakili to aw denw na. A y'a hakili to aw denw na. Dutigiw, a y'aw ka dutigiya kɛ. Denmisɛnnin n'i m'a ɲɛji bɔ, a b'i ɲɛji bɔ. An ye an ka taabolo bila ka tugu nanzaraw ka taabolo kɔ. O taara n'an ye ekɔli kɛnɛ kan. Ekɔli min ni o ye miirina ni hakilina don an ka maa dɔw la, a kɛra olu yɛrɛ ɲɛna sa ko ko kan ka kɛ jamana kɔnɔ, o bɛɛ ye olu ta ye. Nka keba bi, an bɛna na mun fɔ, o ye kɛnyɛrɛye kalansow, olu yɛrɛ ye degun min se anw ka jamana ma, ka na ni dunko juguya ye, dunko juguya ni yuruguyurugu min tɛ se ka lakali bi. Keba, an kan tɛ kɛnyɛrɛye kalansow ma, minnu ye jɛkulu sigi, ka tɔn sigi, ka ɲɛmaya k'a la, k'u hakili to u yɛrɛ la, yaasa baara in kana tiɲɛ. O maaw bɛ yen, an b'u fo k'u waleɲuman dɔn, ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la don o don, yaasa kɛnyɛrɛye kalanso ɲɛnamaw ka se ka t'u sen kan, yaasa kɛnyɛrɛye kalanso minnu bɛ yen n'u b'u k'u sigikun dɔn, karamɔgɔya, kalanso, kalandenw, min ye baara yɛrɛ kɛcogo ye, u ka se ka sigi sen kelen kan. An b'o kɛnyɛrɛye kalanso tigilamaw fo kebaw ka cɛsiri ni timinandiya la. An mago bɛ min na bi, o ye kɛnyɛrɛye kalanso kura minnu bɛ yen bi keba, n'olu nana ka na an ka kalanso tiɲɛ, n'olu nana ka na an ka kalan yɛrɛ k'a buruja, n'olu nana ka na falen ni yuruguyurugu don an ka kalan fan bɛɛ lajɛlen na, bi fo an jɔrɔlen don an ka ekɔliko yɛrɛ bɛna kɛ cogo di? Keba fɔlɔ, min ye ekɔli karamɔgɔ ye, n'i ma ɲinɛ n'i ma fili, an fa ala ka hinɛ la n'o ye Jawoyi Jakite, Badalabugu, a ko an ma, ni ekɔli karamɔgɔ kelen kun b'i bolo sigida la keba, dɔgɔtɔrɔ de b'i bolo, dugu ale ko ɲɛnabɔbaa de b'i bolo, dugu ale maa kalannen de b'i bolo, lɛtiri kalanna o de fana b'i bolo, maaw bilasiraliba o de fana b'i bolo, o de kun ye ekɔli karamɔgɔ ye jɔyɔrɔba ye. Nin baara cɛɲumanba in, yaasa ka se ka degun bɔ a la, a nana ye k'a fɔ ko min ye Mali kɛlen ka don démocratie kɔnɔ, ko maa caman de bɛ keba, olu ye kalan kɛ, nka faso tɛ se k'u bɛɛ lajɛlen ta, jeune diplômé u kana sigi to sigi la kɛrɛfɛ pewu, a fɔra sa ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan, ekɔli ko k'a lajɛ, gouvernement tɛ se ka min kɛ, o ka di olu ma. Alpha Umaru Konare ye nin hakilina in ta, k'a fɔ ko ka yamaruya di, kɛnyɛrɛye kalanso ka se ka sigi sen kan. Alpha tun ka miirina ye mun ye? O ye ka nin kura fiyɛ ekɔliko la, ekɔliko min ni ekɔlidenw ka ca kilasi kɔnɔna na, ekɔliko min ni bɛɛ lajɛlen kun tɛ se ka baara sɔrɔ, ekɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen olu ka se ka taa baara kɛ ka nafa ɲɛ u yɛrɛ ye, hali n'u tɛ faso ka ca la, a ka dɔn k'a fɔ bi se dɔ ka di u ma, u fana ka se ka baara kɛ. Keba nin miirina ɲuman in, nin hakilina ɲuman in, min taara président Alpha Umaru Konare fɛ, a bayɛlɛmala bi dɛ, a falenna bi pewu, nkan tɛ kɛnyɛrɛye kalanso bɛɛ ma, nka an ye kalanso ye bi an ka jamana kɔnɔ,
fɛn bɛɛ lajɛlen ye wari ye ko bɛɛ lajɛlen ye wari ye kalanso dayɛlɛla wari bɔ la yuruguyurugu kɛra ka kalanso sigi sen kan wa min ye kalanso ye a nana an ka kalanko tɔ bɛɛ lajɛlen don galama na basigi lafiya o bɛɛ lajɛlen bɔra a la n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ a kun kɛ kun ye maa minnu bɛ yen ko olu ye diplôme sɔrɔ ko karamɔgɔw don olu ka se ka baara sɔrɔ n'a kun kɛ kun ye maa minnu bɛ yen ni kalan yɛrɛ ka di olu ye kosɛbɛ n'u ye kalanko kɛ n'a b'u dusukun na u b'a fɛ ka karamɔgɔya k'ale matarafa hali bi a yɛlɛmana keba wari b'i kun n'o y'a sɔrɔ i ye homme d'affaires ye e bɛ se ka kalanso a dayɛlɛ i ye jagokɛla ye e bɛ se ka kalanso dayɛlɛ i ye sɛnɛkɛla ye i kɛra taabolo fɛn fɛn lajɛlen fɛ sa aw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kalanso dayɛlɛ bi ɲɛɲinini t'a la faamuyali t'a la a bɛɛ lajɛlen kɛkun ye min ye kinibolo b'a di numanbolo b'a minɛ wari ani yuruguyurugu k'o sigi sen kan jamana nafolo k'ale buruja bɛɛ lajɛlen ɲɛ corolen ɲɛna kalanso dɔw fɛ ani karamɔgɔ dɔw fɛ ale ni wari ɲinina jugu dɔw fɛ mun y'an ka kalanso a bɛɛ lajɛlen yɛlɛma keba bi n'i taara kɛnyɛrɛye kalanso dɔw ta k'u lajɛ i bɛ masaya segin ala ma kalan kɛcogo ɲuman u ka sira t'o fɛ kalanso yɛrɛ kan ka kɛ ni kalanminɛn minnu ye u ka sira t'o fɛ ekɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen n'olu kan ka maaw kalan u ka sira foyi t'u fɛ an dɔgɔnin dɔw ye dɛfu jɛ dɔw bɛ yen olu ye examen wɛrɛw jɛ an b'u ta ka na n'u ye u kana denmisɛnninw kalan u ye fɛn ɲuman fɔ sa o u ye kolon fɔ sa o labɛn min kɛra u ka sira t'o fɛ kalan bɛ ka kɛ so min kɔnɔ o ka ɲi wa so kolonin dɔ don min ye fenɛtiri t'a la samiya mana se ji bɛ taa n'a fa bɛɛ lajɛlen ye maa minnu bɛ bila kulu k'o lakɔlɔsi n'olu bɛna lakɔlɔsi la don min na an bɛ musaka labɛn ka di olu ma olu fana bɛ t'u sigi ministère kɔnɔna na k'a kalanso bɛɛ ka ɲi keba wari dunko juguya ni yuruguyurugu namara ni nkalon a filɛ nin ye k'an ka kalanso don galama na kɛnyɛrɛye tigilama dɔw fɛ bi mun de bɛ yen fɛn o fɛn bɛ yen ko o bɛ se ka sɔrɔ ni wari ye o bi san keba n y'a f'i ye n ko wari ka di maa min ye foyi maloya t'o la wa an dun caman bɛ yen bi wari ɲɛkɔrɔ an min bɛ se k'an yɛrɛ minɛ o jama man ca dɛ keba o hukumu kɔnɔna na wari ye ko bɛɛ tiɲɛ aw bɛ wuli ko min ye forodi ye keba ɲɔgɔndanw na ka namara kɛ ka mɔti ɲuman di dɔw ma o bɛ se ka kɛlɛ cogo di maa minnu ye kalan kɛ kalanso kɔnɔ kalanso yɛrɛ tɛ kalanso ye mɛtiriw bɛ baara kɛ ni minɛn min ye o tɛ yen directeur ka sira tɛ a la san nana o san mana o kalandenw yɛrɛ nana o u colola o olu ka sira t'o si la mun bɛ ka k'u kunna ka sira t'o la n'olu ma taa nɔti yuruguyurugu k'a san k'a di u ka denmisɛnninw ma u bɛ mun de kɛ keba bana in yɔrɔ de filɛ nin ye an ka jamana kɔnɔ bi k'an ka siniɲɛsigi don ngalama na an ka diplôme sigana b'a caman na an ka kalanw kɛcogo yuruguyurugu donna la wari bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen sa k'a daminɛ examen daminɛ fo ka taa ban ni wulila k'i jɔ k'i b'a kɛlɛ kɛ u b'i galo ka bɔ yen i tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a ko la ni ne kɛlen don bi ka kɛ bana ye bana min n'a bɛ k'an ka kalanso ka bɔ kɛnyɛrɛye kalanso dɔw yɔrɔ k'an ka kalanso k'a don ngalama na keba wa bi mali kɔnɔ k'a fɔ k'i tilennen i ye laadiri ye i bɛ baara kɛ ka ɲɛ n'i bɛ kalanso ko ɲɛnabɔli la u b'i danbe b'i la koyi u b'i bɔ i taabolo la sabula i ni maa minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu b'a dɔn k'a fɔ k'olu taakun ye min ye olu bɛ k'u ka wari de ɲini o de la bi sa maa caman bɛ yen u ko ni nin ma falen an bɛ ka fɛn o fɛn ɲini ko u ka se ka kɛ karanko hukumu kɔnɔna na a tɛ se ka ɲɛ sabula jamana yɛrɛ kɛlen don ka baara ta k'a di minisiriso min ma n'o kan ka wuli k'i jɔ ka nin dunko juguya ni nin yuruguyurugu kɛlɛ ka nin namara kɛlɛ kalanso dayɛlɛliko la kalanminɛnko la kalanyɔrɔ la kɔlɔsiliko la keba kalanso dɔ bɛ hali ɲɛgɛn t'a kɔnɔ fenɛtiri tɛ yen da tɛ yen foyi tɛ yen a bɛɛ lajɛlen ngalamusilen don ɲɔgɔn na nka maa minnu fana bɛ yen ko olu bɛ autorisation d'u ma u bɛ agrément d'u ma u tɛ se k'a ɲɛ sɔrɔ olu tɛ hali u ɲɛ jɔ hali tɛ kala ta k'a lajɛ ka taa lajɛ a kalanso bɛ cogo min maa minnu bɛ yen keba k'olu ye école privée ka ɲɛmaaw ye u y'a da turu la k'a da jaba la k'a fɔ ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan juguman bɛ se ka bɔ u sen na cogo min na a ko ma se ka ɲɛ sɔrɔ jɔnni sen dalen don nin ko in ka bi ministère de l'éducation kɔnɔna na maa jumɛn bɛ yen bi n'o ta ye nin kalanso ninnu ye n'u ye kalan danbe bɔ a la ka kalan hɔrɔnya bɔ a la ka maîtrise lafu an ka jamana kɔnɔ f'o de ka ɲini bi kana bali la i ka taa sɔrɔ denmisɛnninw bɛ drogue ta la ekɔliso kɔnɔna na dɛ keba a kana bali la i ni denw ka taa bɛn boîte kɔnɔna na dɛ a kana bali la i ka denmisɛnnin fitininw kɛlen bandi ye bi ka t'u yɛrɛ sɔrɔ kaso la dɛ sabula nin kalanso sugu de b'an fɛ yan lakɔlɔsili t'a la lamɔli t'a kɔnɔ kalan t'a kɔnɔ
a bɛɛ lajɛlen bɛnnen don i bɛna wari di k'i den tɔgɔ sɛbɛn a bɛ paase don o don motiko sira t'a la anw yɛrɛ minnu ye denbaw ye an ka sira foyi t'a la n'a bɛ paase dɔrɔn a ka paase an tɛ nɔti lajɛ an tɛ kaye lajɛ an tɛ taa ekɔliso la ekɔli ta don a n'a examen kɛ don an mago bɛ o de la a bɛ fɔ k'an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan ko examen setɔ don an b'o fana sara tuguni denw sa wulikajɔ de bɛ se ka sasa ka mɔgɔw ɲini olu b'olu la paase cogo min keba o nɔti kolo o kalanden kolo o bɛ taa kɛ jamana jumɛn siniɲɛsigi ye k'o bɛ se ka ɲɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o siniɲɛsigi bɛ min nin degun de b'an ka kalanyɔrɔw la bi kɛnyɛrɛye kalanso dɔw nana Mali kalan ci nka a tɛ ka kɛ ɲɛmaa dɔw kɔ dɛ fo gouvernement ka wuli k'i jɔ ka fɛɛrɛ ɲini nin ko in de la bi yaasa jamana yɛrɛ a ka kalanko ta ba la keba o tɛ école privée ye wa faso yɛrɛ kɛlen don ka minnu sigi sen kan bi an ka marabolo n'an ka cogodaw la denmisɛnnin minnu bɛ yen ni olu ka cantine scolaire fana kan ka sigi keba min ye faso yɛrɛ cakɛla ɲɛmaa dɔw ye olu fana kɛlen don ka taa u sigi k'o musaka fana kɔnɔ a dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko fo ka 10% di olu ma min ye denmisɛnninw ye u ye dumuni kɛ sa o u ma dumuni kɛ sa o olu ka sira fosi tɛ a fɛ fɔlɔ denmisɛnninw bɛ taa ekɔli la burusi kɔnɔ yɔrɔ ninnu na ko yaasa u ka se ka dumuni sɔrɔ nka bi dumuni tɛ yen dɛ a wari bɛɛ lajɛlen bɛ dun kalan ɲɛmɔgɔw fɛ fo ɲɛmɔgɔ ka wuli k'u jɔ o tile ka laɲini laban na keba a ye sɛbɛn min bɔ k'a bi bɛɛ lajɛlen y'a ye ekɔliso hakɛ min bɛ yen n'o bɛ sariya kɔnɔ hakɛ min bɛ yen n'o tɛ sariya kɔnɔ wa minnu bɛ sariya kɔnɔ fana keba olu fana bɛ degun kɔnɔ sabula musaka min kan ka da aw ma aw ka baara kɛ nin kalanso zanni kelen kelen minnu bɛ yen n'olu tɛ baara kɛ n'u tɛ foyi kɛ u b'olu fana kumaniya u ka hakɛw ma k'an ka kalan kɛ yaasa an ka siniɲɛsigi ka se ka basigi kalan yɛrɛ ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo olu dan ye kalan ta don ani examenw kɛ don n'o tɛ kalan fan foyi tɛ ɲɛsin olu ma denmisɛnninw bɛ kilasi min kɔnɔ a kilasi bɛ cogo di npanw sigicogo bɛ cogo di fenɛtiriw bɛ cogo di denmisɛnninw yɛrɛ bɛ cogo di keba walayi ne hakili b'a la don dɔ la ne nana an ka ekɔli la k'an to 6e na ne kun pɛyin bali misi ye ne lasigi ka ne kun gana n'i t'a pɛyin a bɛ gana yan joli b'i sen na n'i t'a furakɛ a bɛ furakɛ ekɔli la kaye tun bɛ d'i ma i bɛ taga ekɔli la i bɛ taga dɔgɔtɔrɔso la denmisɛnninw yɛrɛ tun mana ekɔli directeur ye o ye nisɔndiyaba de y'i bolo ekɔli kun ka di mɔgɔw ye kalan tun bɛ ba la bangebaaw tun bɛ taa kalo ni kalo ɲɔgɔnyew tun bɛ kɛ ekɔli tobilinw tun bɛ kɛ denmisɛnninw tun bɛ ladon ekɔli karamɔgɔw jan bɛ u ka kalandenw na u b'u la kɔlɔsi a tɛ ku i la diɲɛ kɔnɔ i ni bɛ se ka bɛn weekend fɛ keba sabula an ka kalan waati an tun tɛ kalan kɛ dimanche dɔrɔn de ani alamisa wula fɛ n t'a dɔn n'a bɛ cogo min sisan i kana fɔ ko n yɛrɛ hakili tɛ n denw na e cɛ i da fiɲɛ bɔ cogo ma ye kuma dɔw la dɛ i bɛ tunna kuma caman keba bi kado an b'a di ministre de l'éducation ma a ka wuli k'i jɔ a ka cɛsiri kɛ a ka baara ɲɛɲini a kana da examen organisé ni année scolaire rentrée scolaire labɛnni ma a ka hakili to kalansow la ekɔlisow bɛ yen lycéw bɛ yen baarakɛyɔrɔw bɛ yen minɛnko bɛ ninnu na tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ don la ne dabali banna o kibaw ne tɛmɛna lycée dɔ da la ne m'a dɔn ko lycée in yɛrɛ don dɛ plaque min yɛrɛ b'a da la o bɛɛ binna koko karilen don maître bɛ bɔ de ka taa ɲɛgɛn na fan wɛrɛ fɛ wari min dun bɛ don kalanko la n cinin tɛ dɛ jamana bɛ wari min don kalanko la an ka jamana kɔnɔ yan bi n cininin tɛ e m'a ye sisan fo mɔgɔ yɛrɛ b'a fɔ ko faamaden ekɔli e t'o mɛn n'olu ye faamaden ekɔli olu bɛ se ka redoubler wa olu tɛ se ka redoubler keba fɛɛrɛ bɛɛ de bɛ sigi sen kan o de la an kana an jigi tigɛ an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ refondation a ta fan ka ca yɛlɛma a ta fan ka ca nin bɛɛ la fana keba syndicaw fana bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ la dɛ jɔyɔrɔ ɲini kapuya dekapuya akademiya nin bɛɛ lajɛlen fana syndicat kɛlɛw fana bɛ sen na olu fana bɛ kɛlɛ kɛ grève bɛ kɛ ka jɔyɔrɔ ɲini ni grève kun bɔra ni jɔyɔrɔ dira grève bɛ bila taa tɛmɛnɛ si tɛ bɔ maa si tɛ ɲɛ sɔrɔ a ko la nin bɛɛ de bɛ jamana in kɔnɔ a sera sa n'an b'a fɛ siniɲɛsigi ka k'an ye an k'an ɲɛsin kalan ma keba an yɛrɛ bɛ ka mun kalan an ka jamana kɔnɔ an bɛ ka kalan jumɛn kɛ an ka denmisɛnninw kunna a kalan bɛ mun ye an ye denmisɛnninw bɛ kalan janba min na
bi diɲɛ kelen no baara de ye baara sifin ye baara de ye kalan kuntala jan k'a daminɛ première année ka taa se 6e ma ka bɔ 6e na ka taa daminɛ 7e ka taa se 9e ma ka tila ka taa lycée san 4 kɛ ka bɔ la ka taa université kɛ e bɛ tulo la cogo di k'e bɛ baara sɔrɔ e ma baara yɛrɛ kɛ ka ban wa baara dege siraw an k'an ka denmisɛnninw dege a la baara mun bɛ an fɛ yan n'a bɛ nafa ɲɛ an k'o lataa o siraw fɛ kalanjanba in diɲɛ ka teli a ma bi diɲɛ ka teli a ma dɛ n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ a tun bɛ ten cogo la bi an mago bɛ baarakɛla caman na a ɲuman t'an bolo an ka jamana kɔnɔ yan an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ ministre de l'éducation fɛ nin y'anw ka sɔgɔmada in na cadeau ye ka d'a ma sabula an ye sɛgɛsɛgɛliw caman kɛ keba anw b'a fɛ k'a to yen k'a bila ekɔli ta la nka an y'a ye k'a fɔ suyɛni ni yuruguyurugu min kɛlen filɛ nin ye ni bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ maa minnu y'a kɛ a bɔbɔ yɔrɔ minnu na keba dɔɔni wa hali o yɛrɛ fana n'a ye keba ekɔli karamɔgɔnin de bɛ taa bila kaso la han minnu y'a ko jubaju ye n'u ye wari bɔ k'a di n'o ye kɛnyɛrɛye kalansotigiba ninnu ye keba olu tɛ minɛ dɛ ekɔli karamɔgɔ minnu filɛ u bolo nin ye u bɛ t'olu de datugu mais maa minnu yɛrɛ y'a ko dugumana ye k'a fɔ ko olu b'a ko duguma olu ye wari bɔ k'a di k'a ko in sigi sen kan olu se tɛ k'olu ma dɛ hali san wɛrɛ u bɛ segin a kan mun don keba minɛna ɲinan san wɛrɛ n bɛ taa Kasimu fɛ yen n'o minɛna n bɛ taa Falaye fɛ yen n b'aw bɛɛ kɛ kaso la k'aw danbe tiɲɛ k'aw ka tɛmɛ wala nka ne kɔni bɛ n ka wari de d'aw ma o la min ye ɲɛmɔgɔw fana ye ekɔli karamɔgɔ tɔnw a ye kalan k'aw ka maaw kun a ye kuma aw ka maaw fɛ keba fɔlɔ mɛtiriw tun tɛ se tun t'u ye walayi ne hakili b'an ka misiw ka sara la walayi se foyi tun t'u ye kalo tun tɛ sa nka o tun t'a to ka ekɔliden deli wari la o tun t'a to k'a fɔ ko ekɔlidenw ka na ni nin ye ko ka na d'u ma o tun t'a to k'u ye jogo juguya ta ka ɲɛsin ekɔlidenw ma olu yɛrɛ de tun ye misali ye anw bolo an ka karamɔgɔw an ka misiw ani an ka madamuw olu de tun ye misaliya ɲuman ye anw bolo n'an y'u donfiniw ye u kolen jɛlen parilen fɛn t'u bolo nka min b'u bolo o jɛlen don tiɲɛ na i yɛrɛ bɛ u ladege n'an ka kalan tɛ se ka segin o ma karamɔgɔ minnu bɛ yen ni kalanso minnu bɛ yen n'olu bɛ ka nin ko ninnu kɛ u k'a to fana kɛnyɛrɛye kalanso ɲɛnamaw olu fana ka se ka ɲɛ sɔrɔ parce que ɲɛmaya bɛ olu la olu fana bɛ fɛ ka baara kɛ ka ɲɛ nin y'an ka cadeau ye sɔgɔmada in na ka di kalan minisiri ma k'a ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan mali jamana ka se k'i jɔ a kolo la an ye danaya ni sewa ni fɛn minnu d'u ma ka se ka an ka sifinnakaw kalan ka ɲɛ siniɲɛsigi bɛ se ka sɔrɔ cogo min na k'an ka jamana sama ka bɔ nin dunkojuguya ni yuruguyurugu la kalanso hukumu kɔnɔna na a fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa kalanden ɲɛnama bɛ se ka sɔrɔ cogo min nin ye an ka sɔgɔmada in na cadeau ye ka di minisiri Sisabane ma